Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye tene ye avril kalo tile 3 san 2023 ame silamɛ sunkalo tile 12 chrétien sunkalo tile 24 lajɛbaga jɛkulu aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan bakuruba kunnafoni. Lasine Camara ale ye gafe kura dɔ sɛbɛn min bɛ boli bɔlɔlɔ ani kunnafoni carisira kuraw kan. Aja Fifi Tunkara ale ye dɛmɛ kɛ ka se fantanfalaw ani lujuratɔw ma min bɛ tali kɛ finiw ani magoya minan caman wɛrɛ. Fɛn min ye kɔri bayɛlɛmali cakɛdɛ olu y'u ka lajɛ sigiko 10nan kɛ Alamusa tɛmɛnen Bamako faba kɔnɔna la. aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoni na cogo min na gafe kura dɔ sɛbɛnna Lasine Camara fɛ kɔlɔlɔ ani ɲangata wale minnu bɛ bɔlɔlɔ ani kunnafoni carisira kuraw fɛ sɛbɛnfura 171 o de bɛ gafe in kɔnɔ min bɛ kuma kunnafoni disira ani a furukufuruku labɛn cogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jotigi bɛ se k'a ka jo ɲini sariya ka bolo kan cogoya min na. Ni o tɛmɛla ka bɔ yen Aja Fifi Tunkara ale ye dɛmɛ kɛ denmisɛnnin fantanfalaw ani lujuratɔw ye dɛmɛ min bɛ tali kɛ finiw ani magoɲɛ fɛn wɛrɛw ma. Dɛmɛdi in kɛra jamalajɛ dɔ kɛnɛ kan bin yɔrɔ la an ka jamana minisiri 2 kun bɛ ni olu ye adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri ani diinɛ ani bato minisiri. Fɛn min ye kɔri bayɛlɛmali cakɛdɛ olu ka maɲɛma lajɛ sigi 10nan kɛnɛ sigi anw fɛ yan nɔ Bamako faba kɔnɔ Alamusa tɛmɛnen walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲina san 2023 baara kɛtaw ani u ka baara kura bolodalenw kan. Togodamusow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mɔgɔ dɔw ka kalani ɲɛmɔgɔya ni kalata sariyaw kan ani u ka sariya kisɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko loi 052 o baaraw daminɛla jumadon anw fɛ yan Bamako faba kɔnɔ i k'a dɔn u bɛna se ka hakilina caman sɔrɔ u ka tile 2 baara in kɔnɔ u ka sariya kisɛ ninnu kan. Dina ko binako ka Mali silamɛya diinɛ jɛkulu dɔ wulilen do k'u jɔ kosɛbɛ walasa ko ka se ka laïcité ko bɔ Mali nouvelle constitution kɔnɔ bawo o y'a yira k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye ka se ka ko caman wɛrɛ nati an ka jamana kɔnɔ minnu tɛ ko cɛɲinba ye kosɛbɛ ka sababu kɛ laïcité ko kuma in. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw ni ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi don kibaru la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman la Ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman yira.